Ani ce oni yantuma ayo bismillah wa kuna fone kene ko foli ani tanu wankanu wakana lame ba ko bela jele mali kono ani mali ko kan biye arabai marsi kalu klina ni samba fla an muwa an wora aw ka ko kan kibaru ni wakati seli foli ko fe kuna foli ba minu mamulu ko ludaw kluka uludaw be talike Mamadi Doumbouya ni ale yɛrɛ Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ Haidara k'a fɔ ko ni dɔgɔkun laban ninnu yɛrɛ la ko Mamadi Doumbouya ale yɛrɛ kɔni kun tɛ ka ye kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ o fana wa kunnafonisow yɛrɛ la fo ka taa se u ka réunion caman yɛrɛ la ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni kun tɛ ye olu la kosɛbɛ wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la kuma yɛrɛ kun bɛ ka caya kosɛbɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ ko Mamadi Doumbouya k'ale yɛrɛ man kɛnɛ ko de kosɔn ale yɛrɛ kɔni tɛ ka ye kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan o ko hukumu yɛrɛ la Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ bɔra walasa ka jamana kɔnɔdenw ka o jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ba u ye déclaration ba dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni k'a ka kɛnɛ ko basi fosi yɛrɛ t'a la Mamadi Doumbouya ale ka ladilikɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ni a bɛ wele ko Thierno Mamadou Ba ale yɛrɛ bɔra ni ka déclaration ba yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a ka kɛnɛ basi fosi t'a la wa fana a ye layidukan yɛrɛ fana di Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni bɛna sigi Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a la tɛmɛ tuguni ni kunnafoniya ninnu yɛrɛ carila tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 u ka déclaration ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya ni ale ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'ale yɛrɛ taara Addis Abeba jamana yɛrɛ kɔnɔna na février kalo tile 13 san 2026 walasa a ka se ka taa Union africaine maaw ka sommet dɔ yɛrɛ participer Ethiopie jamana kɔnɔna na ko kabini Mamadi Doumbouya yɛrɛ taara o sommet yɛrɛ kɔnɔna k'a ma segin ka na Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na o de kosɔn jamana kɔnɔdenw caman yɛrɛ kɔni wulila k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni ma ye u ka jamana kunnafoni disobaw yɛrɛ la walima ka bɔ ni ka kuma u ka jamana ko yɛrɛ la ko b'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya ale yɛrɛ kɔni man kɛnɛ o yɛrɛ de kosɔn a ka ladilikɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Thierno yɛrɛ ye ale yɛrɛ bɔra ni ka hakilinasigi kuma yɛrɛ fɔ u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ bɛ yen nɔ baasi fosi t'a la wa fɛn min y'a ka kɛnɛya ko yɛrɛ ko bana fosi yɛrɛ fana t'a la Thierno Mamadou Ba yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ale y'a yira k'a fɔ ko Union africaine maaw yɛrɛ ka sommet yɛrɛ kɔfɛ min kɛra Addis Abeba k'u ka jamana ɲɛmaa Mamadi Doumbouya yɛrɛ ye tile damadama yɛrɛ congé ta walasa a bɛ se ka yɛrɛ lafiya o tile damadama ninnu yɛrɛ kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Thierno Mamadou Ba yɛrɛ kɔni ma jamana kelen walima dugu kelen yɛrɛ kɔni fɔ Mamadi Doumbouya ale bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a kɔni bɔra ni ka nin déclaration yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min y'a ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni ko baasi fosi t'a la ko a bɛ k'a yɛrɛ lafiya de Mamadi Doumbouya ka ladilikɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ y'i to ni kuma ninnu yɛrɛ senfɛ k'a yira u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ko Mamadi Doumbouya ka séjour ninnu yɛrɛ senfɛ k'a ye contrôle de santé dɔw yɛrɛ kɛ wa o contrôle de santé ninnu yɛrɛ jaabi kɛra min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni ka santé ko yɛrɛ kɔnɔ na k'o ka ɲi kosɛbɛ ko bana fosi yɛrɛ fana t'a la wa k'u ka jamana ɲɛmaa a bɛ segin ko kurani ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na a ka baara tɔw yɛrɛ kɛ Guinée Conakry jamana premier ministre Amadou Ould Ba ale yɛrɛ fana bɔra ni ka déclaration yɛrɛ fana kɛ bɔlɔlɔsira dɔw yɛrɛ kan ale yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko baasi fosi t'a la k'a bɛ segin ka na ko kura u ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun nataw yɛrɛ la ko nin y'a kalo damadama yɛrɛ de ko Mamadi Doumbouya ale yɛrɛ tɛ public la kosɛbɛ wa fana k'a ka kuma yɛrɛ fana ko man ca kosɛbɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o de kosɔn rumeur yɛrɛ cayara kosɛbɛ u ka jamana na caman yɛrɛ kɔni y'a kɛ kɛnɛya ko yɛrɛ de maa dɔw yɛrɛ fana y'a kɛ fanga maracogo yɛrɛ fana ye wa ko nin rumeur yɛrɛ kɔni cayalen kun bɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na kabiri campagne présidentielle wagati yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko Guinée Conakry campagne générale yɛrɛ la ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni ma o kɛ wa fana ko meeting de clôture min yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ kun bɛ o kɛnɛ kan ko nka k'a yɛrɛ kɔni ma kuma o don yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Mamadi Doumbouya ale ka ko yɛrɛ kɔnɔ u ka jamana autorité maaw ale ni Mamadi Doumbouya yɛrɛ ka conseil olu yɛrɛ bɔra ale ka déclaration yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya yɛrɛ bɛ yen nɔ ko a bɛ k'a lafiya dɔɔni wagati dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko dɔgɔkun nataw yɛrɛ kɔnɔna na ko Mamadi Doumbouya k'a bɛ segin ko kurani ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o fana ko fɛn min yɛrɛ y'a ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni ko baasi fosi yɛrɛ t'o la k'a ka santé yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ Niger jamana force de défense et de sécurité maaw yɛrɛ opération belebele fila yɛrɛ kɛ wagati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u ka opération belebele fila ninnu yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Difa région yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ u ka jamana sud est yan fan yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ walasa u ka se ka dankari Bamajo wale maaw yɛrɛ ka menace dɔ yɛrɛ la ni u tun bɛ fɛ ka attaque yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin site pétrolier dɔ yɛrɛ ma
k'u yɛrɛ kɔni sera ka dankari o ko in yɛrɛ la wa fana k'u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ fana da fɛn min yɛrɛ Bamakɔ wale maaw yɛrɛ ka kɛlɛkɛminan dɔw yɛrɛ kan ni o kɛlɛkɛminan ninnu yɛrɛ ka can kosɛbɛ. Ni kunnafoniya yɛrɛ bɔra Niger jamana agence de presse maaw yɛrɛ de yɔrɔ o y'a yira k'a fɔ ko Niger jamana fintigilaka ninnu ka nin opération ba fila ninnu yɛrɛ senfɛ k'u ye cartouche ba 47 yɛrɛ kan fɛn min yɛrɛ fana ye maramafɛn suguya wɛrɛw yɛrɛ fana k'u ye o 10 ko bɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ minɛ fo ka taa se roquette ale ni bolimafɛn sen 4 ale den 4 yɛrɛ fana kan u y'a yira k'a fɔ k'u y'u ka nin opération ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gingimi dugu yɛrɛ kɔnɔna na Agadem bloc pétrolier yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tun bɛ tali kɛ u ka opération ba dɔw yɛrɛ de kan ne opération yɛrɛ bɛ wele ko Nalewa Doli wa u ye nin opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ attaque ba dɔ yɛrɛ de kɔfɛ min yɛrɛ kɛra février kalo tile 10 san 2026 Djibila position yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko o attaque ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɛra jɛkulu dɔ yɛrɛ de fɛ ni olu bɛ wele ko mouvement populaire pour la liberté et la justice maaw yɛrɛ de fɛ ni o jɛkulu maa ninnu yɛrɛ faralen bɛ Musa Kune ka jɛkulu maaw yɛrɛ de kan lieutenant colonel Ale Fukori ni ale yɛrɛ de Gingimi bataillon intérim 53nan ɲɛmaaba yɛrɛ de ale yɛrɛ ye ɲɛfɔliba yɛrɛ kɛ ni opération ko ninnu yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u ye maa 4 yɛrɛ minɛ u ka jamana fintigilaka ninnu yɛrɛ maramafɛn dɔw yɛrɛ fana minɛ ni o maramafɛn ninnu yɛrɛ bɛ wele ko fusil AK-47 k'u y'o den 9 yɛrɛ de minɛ fɛn min yɛrɛ fana ye pistolet yɛrɛ ni o yɛrɛ fana ye maramafɛn dɔ yɛrɛ de k'u y'o den kelen yɛrɛ minɛ fo ka taa fara maramafɛn cartouche ba 47 yɛrɛ kan ale ni mobili den 4 yɛrɛ fana kan colonel Mamadou Daye ni ale yɛrɛ de Difa garde nationale maaw ka commandant yɛrɛ ala yɛrɛ k'a fɔ k'u ye jaabi min yɛrɛ kɛ attaque ko yɛrɛ la attaque min yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la site pétrolier yɛrɛ la ko attaque yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ u ka se ka bolimafɛn sen 4 kelen yɛrɛ saisie fo ka taa se maramafɛn dɔ yɛrɛ fana kan ni o bɛ wele ko fusil AK-47 k'u y'o den 3 yɛrɛ de minɛ ale ni roquette 3 o y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana fintigilaka maa 3 yɛrɛ fana joginna opération ninnu yɛrɛ senfɛ Difa région gouverneur ni ale bɛ wele ko général de division Mahamadou Ibrahim Bagadouma ale ye foli belebele yɛrɛ kɛ ni k'a ɲɛsin u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛcogo ɲumanw yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ k'u ye maramafɛn minnu yɛrɛ saisie u ka nin opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ ko o maramafɛn ninnu yɛrɛ ka can kosɛbɛ wa ko nin kalo laban ninnu yɛrɛ la k'u ye min yɛrɛ kɔni saisie maramafɛnw yɛrɛ la ko zenata yɛrɛ ka can ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan Difa région lieutenant colonel yɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la a yira k'a fɔ ko Difa région yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma caman ko Bamakɔ maaw yɛrɛ b'u ka attaque yɛrɛ kɛ yen ka caya wa fɛn min yɛrɛ fana ye maramafɛnw yɛrɛ fana ko caman yɛrɛ fana bɛ don o région yɛrɛ kɔnɔna na sira jugu yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ sariya yɛrɛ ma jɛn n'a ye nka a ye sinsin ka tuguni ko min yɛrɛ u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ u continuer u ka opération yɛrɛ fɛ wa k'u bɛna dankari o menace ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la wa ko installation nafamaba minnu yɛrɛ fana bɛ Difa région yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ site pétrolier yɛrɛ fana k'u bɛ n'u ka lakanaw yɛrɛ fana caya o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka bila lakana kɔnɔ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɛn min yɛrɛ ye kɛlɛba dɔ yɛrɛ ni o bɛ ka kɛ jamanaba dɔw yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ ye Russie jamanaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Russie autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka a ɲini ni parti ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye Iran États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni a y'a ɲini olu yɛrɛ fɛ mars kalo tile 2 tɛmɛnen san 2026 k'u k'a lajɛ k'u ka cessez-le-feu yɛrɛ kɔni kɛ ni kɛlɛko in yɛrɛ la wa Russie autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ bɛ ka kɛ k'a ɲɛsin civiliw yɛrɛ ma Iran jamana kɔnɔna na fo ka taa se arabu jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na ko tɛ wale ɲuman ye fewu ko wa fana ko maaw yɛrɛ kɔni tɛna jɛn ni o ko in yɛrɛ ka d'a kan ko civiliw yɛrɛ kɔni ma foyi kɛ ko ko in yɛrɛ kɔni ko segin yɛrɛ kɔni man ka kɛ o ko in yɛrɛ ka tuguni ni laseli yɛrɛ kɛra Russie jamana ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ de fɛ u bɛ bɔ ni ka nin communiqué yɛrɛ kɛ wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ Israël ale ni États-Unis jamana yɛrɛ olu yɛrɛ attaque belebele kɛ ni k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa caman yɛrɛ de bɔnna u ni na Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran jamana maaba dɔw yɛrɛ fɛn min yɛrɛ u ka jamana fangatigiba yɛrɛ ye ni ale bɛ wele ko Ali Khamenei ale yɛrɛ bɔnɛna a nin na o attaque yɛrɛ de senfɛ o de kosɔn Russie autorité maaw yɛrɛ bɔra ni ka u ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni jalaki ka d'a kan Iran ka fangatigiba min yɛrɛ bɔnɛna nin na attaque yɛrɛ senfɛ ni a bɛ wele ko Ali Khamenei o yɛrɛ kun ye Russie jamana ɲɛmaa
Putin ale jɛɲɔgɔn ɲumanba yɛrɛ dɔ de ye Russie autorité maaw yɛrɛ ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na u tilala tuguni ni k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ni Israël ka attaque yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye Iran jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana ye jaabi kɛ o ko yɛrɛ la jaabi min yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ sabula Iran autorité maaw yɛrɛ frappe kɛ ni k'a ɲɛsin Moyen-Orient jamana caman yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa camanba yɛrɛ fana bɔnɛ o ni na o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o de kosɔn olu yɛrɛ bɔra ni k'a ɲini k'u ka cessez-le-feu yɛrɛ kɔni kɛ sabula kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka dadigi caman yɛrɛ kɛ civiliw yɛrɛ ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma min u ma bɔn wa k'u ka ni kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ jɔrɔna koba yɛrɛ de wa k'a bɛ ka kɛ menace ba yɛrɛ ye pétrole ko fo ka taa se gazi ko yɛrɛ ma sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ ye pétrole ni gaziw yɛrɛ olu bɛ boli siraba minnu yɛrɛ kan Iran autorité maaw yɛrɛ o sira yɛrɛ kɔni tigɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana ɲini k'a fɔ ko e yɛrɛ kɔni bɛna tɛmɛ n'i ka pétrole yɛrɛ kɔni k'u bɛ frappe yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin e ka pétrole yɛrɛ ma o de kosɔn Russie autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a ɲini k'u ka cessez-le-feu yɛrɛ kɛ ni ka ni kɛlɛ yɛrɛ ban ale kɛmɛ ni ka saya yɛrɛ kɔni ma ja Vladimir Putin ki yɛrɛ ye cogo si yɛrɛ la Vladimir Putin yɛrɛ kɔni o ko yɛrɛ kɔni jalaki kosɛbɛ wa y'a yira k'a fɔ ko a man kan yɛrɛ kɔni k'u ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni faga ni cogo suguya yɛrɛ la sabula ko diɲɛ sariya minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu ka baara yɛrɛ de État lakanaliko yɛrɛ k'a bɛ o sariya ninnu sɔsɔ wa Vladimir Putin ale yɛrɛ y'a ka tasi bila yɛrɛ fana kɛ sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na ne ka o ci Iran jamana autorité maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ale ni Ali Khamenei ale ka denbayaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ma nisɔndiya nin ko yɛrɛ la wa fana k'ale yɛrɛ dusu kasilenba yɛrɛ de don Ali Khamenei a ka saya kun yɛrɛ la Iran États-Unis ale ni Israël ka kɛlɛkun yɛrɛ kɔni bɛ ka maa camanba yɛrɛ de jɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa maa caman yɛrɛ kɔni y'a ɲini ni jamana saba ninnu yɛrɛ fɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ u ka kɛlɛ ninnu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka kɛlɛ ninnu dabila cogo min yɛrɛ la a ka na fiɲɛ don an ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to États-Unis Iran ale ni Israël ka kɛlɛkow yɛrɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ka sababu yɛrɛ kɛ ni kɛlɛba yɛrɛ ye min yɛrɛ États-Unis jamana ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka welew yɛrɛ bila États-Unis jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma tɛnɛ tɛmɛnen mars kalo tile 2 san 2026 ko jamana damadama dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'u ka jamana kɔnɔden bɛ jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka bɔ o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na teliya kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ lakanabaliyaba min yɛrɛ bɛ diɲɛ jamana dɔw yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de kosɔn u ka autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a laɲini u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ ko jamana dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'u ka bɔ o jamana ninnu kɔnɔna na teliya yɛrɛ kɔnɔ wa k'u ka pankuru yɛrɛ ta ka bɔ o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa pankuru min yɛrɛ fana yamaruyalen u fɛ o de ye pankuru civiliw yɛrɛ kɔni k'u ka olu yɛrɛ ta joona ka se u ka jamana kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ carila États-Unis jamana secrétaire d'État adjoint yɛrɛ de fɛ ni ale tɔgɔ de ye ko Mora Namdar o y'a yira k'a fɔ ko américain minnu yɛrɛ concerné ninnu ko in yɛrɛ kɔnɔna o ye minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bahreïn, Égypte, Iran, Irak, Jordanie, Kuwait, Liban, Oman, Qatar, Arabie Saoudite, Syrie, Émirats Arabes Unis, Yémen fo ka taa se Israël jamana yɛrɛ ma k'u ka bɔ ni jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na teliya kɔnɔna na u ka pankuru yɛrɛ ta ni ka segin ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka lakanako yɛrɛ kama yanni États-Unis autorité maaw yɛrɛ ka bɔ ni ka nin demande yɛrɛ kɛ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma k'o y'a sɔrɔ États-Unis jamana ambassade min yɛrɛ sigilen bɛ Jordanie ale yɛrɛ kun ye wele bila u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'u ka bɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la teliya yɛrɛ kɔnɔna na lakanabaliya yɛrɛ kɔsɔn wa o waati yɛrɛ fana la France ambassade min yɛrɛ fana bɛ Jordanie jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ fana ye wele bila Français bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma k'olu yɛrɛ fana ka bɔ ambassade ninnu yɛrɛ kɔnɔna na teliya yɛrɛ la ka d'a kan ko attaque yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ ka ɲɛsin ambassade ninnu yɛrɛ ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min yɛrɛ ye Kuwait jamana ko yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko États-Unis ka ambassade min yɛrɛ bɛ Kuwait jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko attaque dɔ yɛrɛ kɛra ni drone yɛrɛ ne ka ɲɛsin ambassade yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ne ka o ambassade bɛɛ lajɛlen yɛrɛ cɛ i n'a fɔ diplomate maa dɔw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na diplomate dɔ yɛrɛ sɔrɔla min y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka ambassade min yɛrɛ bɛ Kuwait jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni touchera attaque yɛrɛ senfɛ wa États-Unis ka ambassade yɛrɛ fana y'a ɲini jama yɛrɛ fɛ k'u kana sɔn fewu ni ka gɛrɛ ale ka bâtiment yɛrɛ la ka d'a kan a ye ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ka bâtiment yɛrɛ kɔnɔna na ko faratiba dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ sabula ko fɛn minnu yɛrɛ attaque ye minnu bɛ ka kɛ ni missile ale ni drone yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ ni ka ɲɛsin ale sigiyɔrɔ yɛrɛ ma o la ko maa si yɛrɛ kɔni kana sɔn ka gɛrɛ o yɔrɔ yɛrɛ la ko b'a ɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ minnu sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ ambassade kɛrɛfɛlaw yɛrɛ ma k'u ka bɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la teliya kɔnɔna na sani olu yɛrɛ fana k'u niyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ attaque ko in yɛrɛ la ni nin bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaru kan man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma